Sabaminia, in a big glass, even near my. I got 10 for
lasi bɛ n bolo ko ni ko ka yajigi yiri dɔ filɛ baji kɔnɔtala tun do dɔ filɛ ta baji a barika dugukolo la ɲɛ fara baji kɔnɔtɛ i ta ma lebu t'i la jinɛtigi lasi bɛ n bolo bari n'i ye jigi wele kini sɛnɛ ka tɛmɛ a bolo la ka tɛmɛ ten wa tɛ tɛmɛ a tun bɛ yɛlɛ ne ka dugukila fɛ ko lasi ko di jinɛtigi lasi ni su Kajade le Musa de santan kumakan kelen ka layidu d'i ma n'i ye jinɛjuru fɔ ale ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yan'a k'a dantigɛ fɔlɔ a y'o jansa dasi ba ta o 5000 filɛ de ye fɔlɔ i ka nkɔni fɔ. Nasɔrɔ lase mɔta laso sɛbɛbatigiw fɛ kɛ wele ka. Lasi bole kuruan mingana muso bene ni alache ka mingana kono no bene alache jira tigi lasi bay barika ye mingana matarwe ka mingana fana tigi ablo mo ko barika la Tigila sini jo bisi ani doni. Kamera. Aya chale mama. Mama ne mama. Aya ka sunu kosa mani batuma ka sunu kosa ini su. Na ngoni nyagelenge. Nase alimamu ko ki horoi. Lasi dugugo ki horoi. Lasi tagari nagane. Lasi tagari nagane. Lasi tagari nagane. Lasi tagari nagane. Alay horonge min noya ali no lasi kamarai kama jila ale ni ala tekili ka jansa lasi ba saba ka place ko ba barakono ko ka bakle ni jelim sama bini ko ka kemenani ndima ko ne sona wala we korolengo ye ni e fali bo da koro do ni e bien trois la bi fe ka fa camara voilà au dans le gentil lasi kamara kariya de amuso flana no anyari oho anya ko sigata la sida foloke no anyai sigata la ko la sida la sifu la sida tano mais la sikati fo kabi bakariya fo sigata la kariya de wallahi ko ni muso do ye ni sigira dengu ni makuma je te hera soro walungulo kuma chama idala sigata la ka jasa dasi bafu ay tigere fo madame lasiye ba saba ko ga ba fla bla seguba sigata la ko ne ga ba klen fam sigata la o tagale ka boy la siyere de muso ba to man no ye kariya ye kariya korba to man kariya fitini a sigilen fila sigata la
a ko k'ale fa de ye Seguba ye k'a bɛ Seguba fo ale se ka foyi tandoli la a wolofa kan n'o tɛ ale ma kasi foyi nɔfɛ n'ale fa Lasi ma min d'a ma o ye tiɲɛ ye k'a b'a fa teri fo n'o ye Seguba n'a temi n'a denɲɔgɔn di k'a Mali lɔnni na tɔ kan k'a y'u jansa 2000 ko kɛ 1000 bila Seguba kun ko Musa kɛ 1000 faamu siga t'a la o ye tiɲɛ ye Karimu ka koro ko dan tɛ Lasi la siga t'a la Mariyatu Karimu a tɛna fɔ a ma ko koro tɔgɔ wɛrɛ i bolo ko dan tɛ Lasi la siga t'a la ko ka Lasi fo ko Lasi ye hɔrɔn ye siga t'a la Lasi sen ka ɲi Lasi bolo ka ɲi Lasi 400 ko k'a minɛ ka Lasi jansa k'a bila Ngɔni mara kɔnɔ siga t'a la Musa n'o tɛmɛna ka bɔ yen nin ye Lasi ka Kasimu ka ye a ko Lasi ka Kasimu jinɛ jansa dasi 1000 ko k'o bila Seguba ka bara kɔnɔ siga t'a la 600 ko jelibeli yɛrɛ ko faamu i dan sɔgɔ Karimu bolo b'a kun Abidjankaw ka maca kɔnɛ bɛ yan su in na k'a ka bisimila so Amiri so bɛ yan tile kelen mori Espagne mugu bɛ yan Mama Tamba ka kalandenw bɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila Lasi ka Karimu ko ten Karimba ko ka Lasi jansa dasi 1200 jeli Segu ko ka 400 di siga t'a la jeli Musa ko ka 400 di ma ko ne yɛrɛ ka 400 faamu jinɛ yɛrɛ ma kuma fɔlɔ jinɛ ma micro kuma filɛ k'a ka micro di jinɛ ma a to jinɛ ka kuma Kariya den a bɔra se Abidjan ka vaccin baden d'an bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ kelen complète temps Jinati Lasi Camara k'a di Temeli ma k'a ka di ma vaccin complète temps Kariya den Bali awɔ jinɛ bisimila an b'ala deli san o san an bɛ se ka nin ɲɛnajɛ in taa ɲɛ cogoya min na siga t'a la mɛ mɔgɔ kelen tɛ ko kɛ dɛ o ye tiɲɛ ye jama ka jɛ ka fara an kan ko in ka taa ɲɛ siga t'a la ko in ka ja siga t'a la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ siga t'a la ni mɔgɔ y'i jɔyɔrɔ bila ko tɛ ja siga t'a la foli bɛ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a mɛn nin jama in na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ bɛɛ n'i ka dɔn ta o ye tiɲɛ dɔnni tɛ bonda kelen ye bɛɛ n'i ka dɔn ta n'i y'a mɛn ko dɔnnikɛla a bɛ dɔ de dɔn o ye tiɲɛ bɛɛ fana mago tɛ se ka dilan o ye tiɲɛ mɛ ala ma mɔgɔ si da k'i mago tɛ dilan n'i banna don min na o y'i ka ko bannen o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la Seguba i b'an ko fɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a mɛn mɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen siga t'a la sinon bi ko Seguba tɛ wa bi ko Lasi tɛ siga t'a la n'i y'an y'i kɔ ta yɔrɔ dɔ de bɛ yen n'o tɛ yen an fana b'i kɔ bila komi i fana b'an kɔ bila cogoya min na siga t'a la mɛ ala k'an n'o cɛ janya amina rabi mɔgɔ tɛ tugu ko la tɛ gansan o ye tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka na n ka foli b'a bɛɛ da lajɛlen bɛɛ lajɛlen b'a mɛn hali bi an ka jɛ ka dugawu kɛ ka dɔɔni sinsin jigiya bulon courage min b'u la ala ka dɔ fara courage tɔ kan ala ka dɔ fara u ka courage kan diɲɛ dala mun kanu na bɛɛ ma k'o fɛ kuma tɛ jigiya bulon ma siga t'a la donc bɛɛ tɛ se ka kɛ bɛɛ fɛ ni bɛɛ kɛr'i fɛ a tɛ ɲɛ i bolo yɛrɛ siga t'a la tiɲɛ yɛrɛ la an ye su na kɛ yan a foli bɛ bɛɛ lajɛlen Seguba e sara t'an bolo i da sɔgɔ i ye fini kuma fɔ fini ye sutura ye o ye tiɲɛ ye sisan an fana bɛ yɔrɔ mun na an tɛ fini kelen kelen minɛ mɔgɔ ye bilen koyi o ye tiɲɛ o y'a ye a banna de kɛ o ye tiɲɛ ye bisi mugan dira Seguba ma an y'a dan tigɛ maraka n bɛ mun ɲini jama fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi siga t'a la Kariya den musokɔni ko ka taa ɲɛfɛ o ye tiɲɛ ye bɛɛ bɛ dɔ dɔn siga t'a la mɛ jeli Musa n ka foli b'i ye siga t'a la parce que k'i fo ne de y'i hɔrɔnya i da sɔgɔ hɔrɔn jeli Musa Kuyate Manforoden jeliw kalan jeli Segu kalan dɛ a kalan
ko ŋa kɛ n ba kosɔn k'a sɔn n bɛ k'a sɔn su in na n ba kosɔn pisi 1 ani ba 2 a kalan hali bi dɛ Jeli Musa i y'i sɔn complet 10 wa 10 ma fɔ de dɛ a tigɛrɛ fɔ lasi ye complet 10 wa 10 Musa Mali n'a 2 ni ɲɔgɔn joli complet 2 wa 2 parce que olu t'i fa o cɛ Jeli Musa jama ka ca o cɛ cɛ 7 muso 7 olu ka sababu bɛ ka d'u ma cɛ 7 muso 7 olu ka sababu bɛ ka d'u ma dogo la ko i ka sababu bɛ d'u ma dogo rɔ mɔgɔ 2 muso 2 cɛ 3 u nakun ye ne de ala k'u yɛrɛ yira dogo la an b'u dɛmɛ u nakun ye ne de u si man kɛnɛ siga t'a la u nakun ye jinɛtigi Lasi Kamara de ye Seguba fɛn ye wari dilan yɔrɔ ye hali bi e tɛ k'a fa a fɔ de Seguba complet 100 wa 100 Allahu Akbar complet 100 ba 100 Madame ne Musa Kuyate la Seguba ka taa n'a ye Abidjan ka belebele bɛ yan Macha Kone Soma Solomani Bikiri ani Nafa wule 100 ani wule 20 a tɛgɛrɛ fa ye a barika Abidjan dugukolo kan Lasi a barika Seguba de bɛ fɔ